an sigira kɛnɛ ka bi ye alamisa ye min ye juillet kalo ye ale tile 21 sɔrɔ san 2022 limanaw gafew bi yan nɔ l'indépendant bi yan nɔ Nouvel Horizon bi yan l'essor bi yan reflet d'Afrique bi yan ani le Sphinx ni kunnafoni sɛbɛn nu an bɛna lajɛ ka nu kɔnɔ kuma lakali aw ye a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na limanaw ladala an b'a kulo lasɔmi kunnafoni nu bakurunbaw la l'indépendant ka bakurunbaw la bi a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ MINUSMA ka kuma lasela ni o ye Olivier Salgado limanaw ko Mali ye tile 3 di ale ma ka Mali bila joona joona ka ban b'a kuma na sabu ko a y'a kuma dɔw bɔra da kuma minnu bɛ ni olu bɛ se ka kɛ jɛma kɛnɛ ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ wa kuma ninnu fana limanaw a bɛ taa wolo fɛn min na o de ye ayiwa Korowarikaw ka finitigi maa 49 minnu n'a fɔra k'a fɔ olu minɛna Mali la yan n'u ko ma ko mercenaires don ko a bɛ n'a fɔ a ka kumaw bɛ jalaki bɛ jamana ɲɛmɔgɔw de kan k'u kun b'a kalama k'a fɔ ninnu bɛna an bɛna o lakale aw ye sisan o mana bɔ yen min ye Mali minisiri kɔrɔ min bɛ yen ni ale ka baara kun ɲɛsinnen don an ka finitigiw ka koɲɛ ma ani finitigi kɔrɔw ne kan ye Cɛma Ibɛri Kulubali ma Cɛma Ibɛri Kulubali k'a kun bɛ nazaraw ka jabaranisoba n'u k'a ma TV5 a kun b'o sanfɛ a ko Mali kana to fiyewu jɛɲɔgɔnya min b'a ni ayiwa diɲɛma cɛ wa a ye jamana min ta tɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye Faransi jamana ye ko Mali kana to limanaw gɛlɛya ka don ani Faransi jamana cɛ dɛ ko n'o tɛ n'i ye buguri kɛ tulonkɛ ɲɔgɔn bɛɛ ɲɛna ayiwa i kelen n'i ka tulonkɛ kɛ Cɛma Ibɛri Kulubali ye kuma fɔ l'indépendant kɔnɔna na bi o mana bɔ yen Nouvel Horizon bi yan nɔ limanaw ko tile 3 taama Goodluck Jonathan ni o ye Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ ye ale kɔni Mali kɛra ale ka dugu filanan ye a yɛrɛ y'o kuma fɔ a ko ni dugu filanan b'ale la bi ayiwa k'o ye Mali ye ko Nigeria tɛmɛnen kɔfɛ Mali y'a ka jamana filanan ye limanaw ni kuma bɛ fɔ kun min na sabu kabi san 2020 cɛ kelen min bɛ yen n'ale de bɛ CEDEAO ni Mali cɛ kuma ɲɔgɔnya la médiatɛriya la o de ye Goodluck Jonathan ye k'a bɛ tile 3 taama la ayiwa tile 3 taama in bɛ don hukumu kɔnɔna la limanaw bi yɛrɛ ko gouvernement ni politiki tɔnw kan ka ɲɔgɔn ye Goodluck Jonathan a kan ka ye o kɛnɛ kan yen nɔ an bɛna o lakale aw ye limanaw ko dɔ farala taji kan dɛ taji gasoil ni essence a jarala k'a fɔ dɔrɔmɛ 16 sakɛ o de farala taji sɔngɔ kan min ye gasoil ani essence ye an bɛna an da don o la sisan Nouvel Horizon kɔnɔ o mana bɔ yen l'essor bi yan nɔ limanaw l'essor y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Nouakchott ani Bamako cɛ ko taamakɛla dɔ bɛ yen n'u kama ko Adama Tereta limanaw ale nana ni Mali jɔnjɔn ye ka n'o di Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma limanaw walasa ka se k'u bɛ fasojɔ baara min na nin ye ko wale ɲuman dɔ ta ka ɲɛsin u ma an bɛna o lakale aw ye sisan o mana bɔ yen min ye reflet d'Afrique ye ale fana bɛ yan a ko siraba min filɛ nin ye ni ayiwa a bɛ bɔ Bamako yan ka taa Kulukɔrɔ limanaw ni sira in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ n'a fɔ nin kɛra maafa sira de sabu sira in kuma bɛɛ i n'a mɛn ko sirabagan kasara kɛra wa sirabagan kasara a tɛ da o ma dɛ maaw de ni bɛ to nin siraba in kan kuma bɛɛ ko sigidalama minnu bɛ yen n'olu bɛ nin siraba in da la ko u tɛ fɛ ka ko in yɛrɛ ta ka taa n'a ye sariya ɲɛkɔrɔ wa sabu a bɛ n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw fangabulon minnu bɛ yen n'olu ɲɛsinnen don sirako ma olu mɔgɔ foyi tɛ nin sira in na sira kɔni bɛ ka kɛ maaw sababu bɛ ka bɔ sira la kuma bɛɛ ko u bɛ sɔn ka ko in ta ka taa n'a ye sariya ɲɛkɔrɔ walima collectivité olu ka se k'u da don ko in na reflet d'Afrique an b'a kuncɛ ni min ye o ye le Sphinx limanaw muso min ni o k'a ma ko Aminata Yatasaye ni ale fara bandiw fɛ ayiwa sira kɔrɔ nɛgɛtana limanaw ko siga kelen don a furucɛ ni a ka gardien la dɛ Sphinx de y'o kuma fɔ min ye tribunal min filɛ nin ye jɔ i la ko procureur ni a ka juge d'instruction olu bɛ sira min kan bi sira ɲuman tɛ Sphinx de ye nin kuma fɔ an bɛna ninnu lakali aw ye sisan yan'an ka se nin bɛɛ lajɛlen ma l'indépendant bi yan nɔ an b'a daminɛ ni ale ye a kumana limanaw l'indépendant ko kuma minnu bɛ yen ni olu fɔra Olivier Salgado ale tɛ dɔwɛrɛ ye Olivier Salgado ye MINUSMA n'o ye diɲɛ keleya tɔnba ka bolofara min bɛ Mali la yan nɔ n'u k'a ma ko MINUSMA ayiwa MINUSMA min n'ale de bɛ basigi ko la ani kɛlɛban Mali la yan nɔ ayiwa ko a ka kuma lasela ni a tɔgɔ ye ko Olivier Salgado a na kɛ kunungo araba cikan bilala ka di maa min yɛrɛ bɛ yen n'o o bɛ ka diɲɛ keleya tɔnba nɔna bila Mali la yan nɔ n'o y'a représentant spécial ye Daniela Korslak
ko ci donna a bolo a k'a fɔ Olivier Salgado ye ko tile 3 de b'a bolo a ka Mali dugukolo bila pewu kabanban kuma na. Limanaw ni waleya min fɔra nin ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka tɛmɛ fangabulon fɛ min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna, ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale. Dɔwɛrɛ tɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw ana kɛ ko in bɛɛ bɛ min nɔfɛ o ye finitigi minnu bɛ yen n'olu ka kuma bɛ sen na sisan. Kodowari ka finitigi maa 49 minnu bɛ yen ni olu lajɔra. Limanaw k'a fɔ ko u tun bɛ fɛ ka na tiɲɛni de bolo la n'o ye mercenaires ye ayiwa joué kalo tile 10 san 2022 siga de kɛr'u la. Limanaw k'a fɔ mercenaires don. L'indépendant ka fɔ la yɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko Olivier Salgado in ana kɛ a da donna o kuma in na sabu a yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye Twitter ye a kun ye a lase k'a fɔ ko ni finitigi maa 49 minnu filɛ u ka nali la Mali la yan ko jamana ɲɛmɔgɔw tun b'a kalama. Ko k'a fɔ de k'u ka nani balila jamana ɲɛmɔgɔw la i n'a fɔ u bɛ k'a fɔ cogo min na k'olu t'a kalama wa k'u nana Mali dugukolo sanfɛ u t'a kalama. Olivier Salgado de ye nin kuma fɔ ko tiɲɛ t'o kuma la Mali jamana ɲɛmɔgɔw tun bɛ a kalama. O kuma fɔra juillet kalo tile 10 yɛrɛ o dugusajɛ. Mali faamaw fana ye lettre kɛ ka ci MINUSMA ma k'a fɔ Olivier Salgado ye ko i ye kuma min fɔ nin ye i ka bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye Twitter ye kuma in a dalu b'i bolo wa walima k'a fɔ MINUSMA yɛrɛ ye u ka Olivier Salgado n'a sɔrɔla dalu b'a bolo a ka dalu in bila kɛnɛ ka joona maaw ka se k'a dɔn kun jumɛn na a ye nin kuma in fɔ. Limanaw ci in fɔra kabi yɔrɔ finitigi ninnu yɛrɛ minɛna juillet kalo tile 10 ko k'a ta o don fo ka se bi la ayiwa Olivier Salgado a ma i kun kɔrɔta ka bɛn ni kuma in ye wa a ma jaabi yɛrɛ kɛ ka bɛn ni kuma in ye. MINUSMA yɛrɛ fana ma jaabi kɛ k'a fɔ ayiwa Olivier Salgado ye kuma min fɔ nin ye ko ayiwa a kun filɛ nin a dalu filɛ nin. N'i dun ye jateminɛ kɛ ko Olivier Salgado halisa a ka kumaw la a y'a jira k'a fɔ finitigi minnu bɛ yen n'u kama ko éléments nationaux de soutien NSA olu jɛkulu ko finitigi ninnu bɛ o de hukumu kɔnɔna la wa ko nin t'u ka nani fɔlɔ ye a t'i n'a fɔ MINUSMA ka kɛlɛcɛw don ko nka u bɛna Mali la yan a mɛnna u bɛna i n'a fɔ finitigi minnu bɛ yen n'olu bɛna MINUSMA maaw ka minɛnw kɔlɔsi k'u bɛna o de hukumu kɔnɔna la. A ye nin kuma sɛmɛntiya ko nka ninnu ka nani ko k'a fɔ de jamana ɲɛmɔgɔw t'a kalama Olivier Salgado ka kuma sinsin yɔrɔ de kɛra nin ye a welela ka ɲininka nka ayiwa a ma jaabi ma di a la. Limanaw nka kuma in bɛ fɔ waati min na ja a dugusajɛ yɛrɛ l'indépendant ka fɔ la ko Olivier Salgado MINUSMA ɲɛmɔgɔw ye a ɲini a fɛ a ka sɛngɛlafiɲɛbɔ baara n'o ye congé ye o kun dira a ma. Ko kunnafoni yɛrɛ waati min na kunungo jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɔ waati min na ko Olivier Salgado a ka Mali bila tile 3 b'a bolo ja a na kɛ yɛrɛ o y'a sɔrɔ Olivier Salgado yɛrɛ ko a y'a sɔrɔ a tɛ Mali la yan sabu congé mana di maa ma kaban kɔni i na taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la i bɔra yɔrɔ min na. Ko a na kɛ Olivier Salgado kuma in fɔra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a sɔrɔ ni a tɛ Mali la yan nɔ. L'indépendant ka kuma don. Limanaw ale ye l'indépendant kelen ka fasiri kuma la bi a ko ministre kɔrɔ min bɛ yen n'o tun bɛ Mali kɔnɔna la yan ayiwa an ka finitigiw ka kun ye ani finitigi kɔrɔw ministère des affaires étrangères ministère des anciens combattants ministère de la défense et des anciens combattants Cɛma Iber Kulubali ale tun bɛ jabaranisoba min n'u k'a ma ko TV5 a tun b'o sanfɛ a ko Mali man ka kɛ jamana ye bi min bɛ ayiwa baaraɲɔgɔnya tigɛ ani bɛɛ lajɛlen cɛ sabu ko ani maa caman de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a kɛra finitigi sira ye o a kɛra dɛmɛɲɔgɔnya sira wɛrɛw ye o a ye jamana min ta tɔgɔ ma nin ko in na o ye Faransi jamana de Cɛma Iber Kulubali ko an kana sɔn fiyewu Mali ni jamana bɛɛ lajɛlen ka i bolo bɔ ɲɔgɔn bolo ka yira k'a fɔ ko o da man di an na ko Faransi jamana jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ko an kana sɔn fiyewu ani Faransi ka bolo bɔ ɲɔgɔn bolo nin cogoya la n'i ye jateminɛ kɛ Cɛma Iber Kulubali ko Faransi ka kɛlɛcɛ minnu tun bɛ yan n'o ye opération Barkhane ye yɔrɔ olu kɔni bɛ k'u ka minɛnw cɛ sɔɔni yɛrɛ u bɛ Mali bila pewu min ye Takuba fana ye ale fana ye jamana in bila ka sababu kɛ u ni jamana ɲɛmɔgɔw ma ɲɔgɔn ye u ka baaraw taabolo la Cɛma Iber Kulubali ko nin n'a ɲɔgɔnna fɔɲɔgɔnkɔ minnu filɛ n'olu de bɛ ka sigi Mali kɔnɔna la yan nɔ Mali n'a baarakɛɲɔgɔnw cɛ Cɛma Iber Kulubali ko tiɲɛ na nin tɛ fɛn ye fɛn min bɛ yen n'a bɛ se ka Mali bila sira ɲuman kan a ko finitigi 49 min bɛ yen n'u ka kuma bɛ sen na sisan a ko an kana sɔn fiyewu Mali ni Kodowari cɛ jamanaw gɛlɛya ka don ani ɲɔgɔn cɛ a ko ko in a ka lajɛ ji ɲama jɔlen na a ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw cɛ kuma ye n'o ye diplomatie ye a ka dilan o hukumu kɔnɔna la o ka fisa
limana ko inga ta ke damateme wali were ko mi y'ale yɛrɛ fɛla ye o ye k'a fɔ Mali kɛlɛcɛ ɲɛmɔgɔw n'o ye chef d'état major général des armées ani Côte-d'Ivoire taw olu k'u sigi ka ɲɔgɔn ye ka kuma nin ko in na u ka bɛn ko la u ka fisa a ko ka taa ɲɛnɛbɔ ni sira wɛrɛw ye cɛman Ibɛri Kulubali da don kuma wɛrɛw la o ye bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen n'u kama ko accord pour la paix et la réconciliation ale article 65nan yɔrɔ o de b'a fɔ ko ni bɛnkan sɛbɛn in ko n'a yɛlɛmani bɛ don a kɔnɔna la fan o fan bɛ n'o y'i bolonɔ bila sɛbɛn na olu ka jɛn ni a ye ko nka ale ye jateminɛ min kɛ bi yɔrɔ SEMA n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad kɔsa in na olu bɔra ka laseli dɔ kɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw kɛmɛ ka bɛnkan sɛbɛn in kɛ bolo kɔfɛ ko de u tɛ fɛ hali a ka don ba la bilen cɛman Ibɛri Kulubali ko tiɲɛna o ko in o y'ale dabali ban sabu k'a fɔ de bɛnkan sɛbɛn min n'a dabɔra de bɛn kana Mali kɔnɔ Mali ni a denw cɛ ko bɛnkan sɛbɛn in ale yɛrɛ ka fɔ la yɛlɛmani tɛ baasi a ko la ko dɔw yɛrɛ b'a kɔnɔ olu man ɲi ko nka ko in na hakilila dɔw tara la olu kun man ka ta o ye k'a fɔ de bɛn ka kɛ ko la k'a fɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ fɛ ka don finitigiya la ka layidu ta olu ye an b'aw don finitigiya la ko nka hali sisan ɲamana olu caman bɛ olu bɛ ka laɲini kɛ finitigiya baara u tɛ k'o sɔrɔ olu caman ka hakilila la bɛnkan sɛbɛn in kɔni a tɛ ka lawaleya nin n'a ɲɔgɔnna damadaw de kama cɛman Ibɛri Kulubali ko nin ye waleya ye jamana ɲɛmɔgɔw kan ka segin kɔ bɛnkan sɛbɛn in k'a don ba la yɔrɔ minnu man ɲi ka olu bɔ a kɔnɔ minnu yɛrɛ ka ɲi ka baara kɛ ni o ye limana kunnafoni filɛ dɛ an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la ni o bɔra ye Nouvelle Horizon ale bi yan nɔ a kumana limana min ye Nouvelle Horizon fɛla ye bi ko ayiwa min bɛ tali kɛ jamana min bɛ yen n'u kama ko Nigeria o jamana kuntigi kɔrɔ Goodluck Jonathan limana Goodluck Jonathan ko a ka kuma daminɛw yɛrɛ la kunungo de a nana Mali la yan ko kura a ka kuma daminɛw la a ko ni jamana filanan bɛ ale bolo bi o ye Mali ye Nigeria tɛmɛnen kɔfɛ sabu limana a ye nin kuma in fɔ kun min na a n'a dalu bɛ ɲɔgɔn na dɛ sabu kabi san 2020 cɛ kelen min bɛ yen n'ale de bɛ taa ni ka segin la limana CEDEAO ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka kuma ayiwa bɛn kɛra ko minnu kan ka olu lajɛ olu ka se ka don bɛrɛ la cogo min na Goodluck Jonathan ale de b'o o baara la Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ sango ni wagati in na limana an bɛ furanjɛla fanga min kɔnɔna la kabi Ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita tile fo ka n'a bila ayiwa furanjɛla fanga in an b'ale la yɛlɛmani minnu bɛ yen ni CEDEAO y'o ɲini ayiwa olu ka se ka don ba la Goodluck Jonathan ko a nana o de hukumu kɔnɔna la kunungo yɛrɛ a nalen a nisɔndiyalen nana kosɛbɛ sabu a ko a ye jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ baaraw bɛ ka daminɛ Mali kɔnɔna la yan CEDEAO ka ɲangiw wulilen kɔfɛ ani fana an bɛ waati min na ko sisan yɛlɛmani minnu bɛ ka boloda Mali kɔnɔ i n'a fɔ kalata sɛbɛn jɛkulu kura min bɛ yen n'o kan ka bila sen kan autorité indépendante de gestion des élections o kan ka bila sen kan o yɛrɛ siratigɛ la bi bɛɛ ko politiki tɔnw ani jamana ɲɛmɔgɔw kan ka ɲɔgɔn ye o ko la Goodluck Jonathan a kan ka ye o fana kɛnɛ kan a ko ale ka nani yan nɔ maaw k'a dɔn k'a fɔ ayiwa a bɛɛ lajɛlen ye CEDEAO ka ci in de ye walasa ka min bɛ tali kɛ laɲini minnu kɛlen don ayiwa Mali jamana ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ n'o de ye ka teliya ka baaraw boloda ani yɛlɛmaniw boloda kalataw b'o la min bɛ tali yɛrɛ fana kɛ an ka furanjɛla fanga ale ka se ka jɔyɔrɔ di civiliw ma walasa don nataw la ayiwa min ye jamana ye a bɛ se ka segin a yɛrɛ ma cogo min na Goodluck Jonathan ko ale nisɔndiyara o baaraw bɛ sen na sango ɲɔgɔn ye min bɛna kɛ bi Goodluck Jonathan a bɛna taa politikimaw lamɛn ani CEDEAO yɛrɛ fɛla ye min ye o ye de k'a fɔ maa si tɛgɛ kana bɔ ko in na jamana in a ka jɔ a kɛra politikima ye o a kɛra société civile ye o a kɛra maa o maa ye bɛɛ da ka don ko in na ɲinan kana kɛ maa si kɔ Goodluck Jonathan kana ye o kɛnɛ in ka bi limanaw ni o bɔra ye min bɛ tali kɛ fana Nouvelle Horizon kelen kɔnɔ limanaw ko Mali premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye Nouvelle Horizon ko Choguel bɛ ka ko min kɛ bi a bɛ n'a fɔ a bɛ ka gɛlɛya sen a yɛrɛ ɲɛ dɛ Nouvelle Horizon ka kuma la sabu munna ko Choguel Kokala Mayiga n'i ye jateminɛ kɛ tarata tɛmɛnen in na k'a ye politiki tɔn dɔ bɛ yen n'u kama ko Union pour la sauvegarde de la République USR ni Nuhum Togo ale de bɛ a ɲɛma ko ni politiki tɔn in
a bisimilale ko premier ministre Choguel Kokala Maïga fɛ politique tɔn in kɔni y'a ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin premier ministre ma ko fanga min filɛ an kunna nin ye fanga in ko nin ye yɛlɛmani yɛrɛ de bolodali fanga ye an ka jamana kɔnɔ limana o ma k'a la baasi ye min kɛra la baasi ye o de ye k'a fɔ premier ministre ayiwa yɔrɔ ani ninnu de bɛ da bɛ file kelen na n'a fɔra k'u da bɛ file kelen na maa minnu bɛ yen n'olu ni olu bɛ ka premier ministre senkɔrɔma don dɔ a ka baaraw la i n'a fɔ M5 jɛkulu ayiwa yɔrɔ USR in fana b'o o jɛkulu ninnu na yen nɔ yɔrɔ bi na n'i y'a ye politique tɔn dɔw bɛ yen olu ni premier ministre yɛrɛ tɛ ka ɲɔgɔn ye fiyewu dɔw ko maa don maa min bɛ yen ni a ka baara bɛnnen don farafarali de ma Nouvelle Horizon ka kuma la ko ni a bɛna fɔ Choguel ye kuma dɔ fɔ kɛnɛ in kan yen nɔ ani ninnu ka ɲɔgɔn ye la ko kuma in ko tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ maa lasɔmi k'a fɔ ni maaw m'u farati kalata minnu bɛ ka u boloda an ka jamana kɔnɔ don nataw la a bɛna fɔ Choguel minnu bɛ yen n'olu b'a nagakɔrɔ minnu bɛ ka kulokɔrɔ kuma duman fɔ a ye olu ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ale yɛrɛ Choguel a ka se ka to fanga la hali n'a ma kɛ premier ministre ye nka ko bɛɛ lajɛlen ka sara a la don nataw la limana o kuma fɔra kun jumɛn na ko Choguel Kokala Maïga y'i kanto k'a fɔ ayiwa minnu bɛ yen ni olu ye force de changement ye jɛkulu minnu bɛ yen n'olu de ka hakilila bɛnnen don yɛlɛmani bolodali ma an ka jamana kɔnɔ k'u jija kalata natɔ ninnu na u kana sɔn fiyewu kalata jaabiw ayiwa u ka ye o kɔnɔna la u ka se ka jɔyɔrɔ ɲumanw sɔrɔ walasa ayiwa don nataw la u fana ka se ka jɔyɔrɔ ɲumanw sɔrɔ maa min bɛ yen n'ale ye ɲɛmaa ye limanaw ale ka kuma man ka kɛ nin ye dɛ n'a fɔra k'a fɔ e de ye premier ministre ye bi tiɲɛ don i ye politique maa ye i ye politique jɛkulu ɲɛmaa ye nka k'a fɔ de dɔw k'u jija olu ka jɔyɔrɔ sɔrɔ limanaw o bɛ n'a fɔ i yɛrɛ ka fɛla bɛ o ko la Nouvelle Horizon de ka kuma don dɛ limanaw ne ka kuma tɛ aw bonya bɛ nin fasiri in na n'o bɔra yen l'essor an bɛ don a kɔnɔna la limanaw l'essor y'a jira k'a fɔ ko taji gɛlɛyara kosɛbɛ taji min ni an b'a kɛ an ka bolimafɛnw kɔnɔna la a kɛra essence ye o a kɛra gasoil ye limanaw ko dɔ farala ni taji in sɔngɔ kan an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ a jarala k'a fɔ dɔrɔmɛ 16 ɲɔgɔn na o de farala essence ani gasoil kan n'i ye jateminɛ kɛ gasoil essence tun bɛ feere dɔrɔmɛ 100 ni 60 ani 2 ɲɔgɔn na min ye gasoil ye ale tun bɛ feere 100 ni 60 ani 19 n'i ye jateminɛ kɛ directeur général de l'office national des produits pétroliers u k'a ma ko ONAP o ɲɛmɔgɔ limanaw n'o ye ayiwa Guro Jal ale ko dɔ farala taji sɔngɔ kan limanaw nin b'a jira k'a fɔ ayiwa taji sɔngɔ kɔni min bɛ tali kɛ ayiwa n'i b'a litiri san limanaw o b'a jira k'a fɔ ko ayiwa 16 min farala kan nin yan'a ka kɛ dɔrɔmɛ 100 ni 10 kɔ ye a kɛra dɔrɔmɛ 70 ani kɔ de ye sisan ko ni farankan limanaw tiɲɛ yɛrɛ la jamana yɛrɛ de tɛ se ka i bolo kɛ k'a kunbɛn bilen sabu k'a fɔ de Mali dɔrɔn don Mali dɔrɔn tɛ dɛ ko n'i ye diɲɛ sugubulonw lajɛ taji bɛ feere sugubulon minnu kɔnɔna la limanaw se bɛ jamana min ye o se tɛ min ye o minnu yɛrɛ bɛ taji dilan o Modibo Jal ka fɔ la a ko nin sɔngɔ yɛlɛ in a bɛ ka dadigi kɛ bɛɛ lajɛlen de la sanko anw minnu bɛ yen limanaw ni anw kɔgɔji tɛ anw bolo anw sigilen tɛ kɔgɔjida la limanaw an ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ jamana wɛrɛw de la ka na yan nɔ a ko anw fana ta y'a la kɔlɔlɔ wɛrɛ ye min ni taji dilanbaw minnu fana b'a san k'a feere an n'olu ta tɛ kelen ye ko nka Modibo Jal ONAP ɲɛmaaba a ko kunnafoni laban minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka di o de ye k'a fɔ jamana kɔni yɛrɛ jɛnna a ka hakɛ bɛɛ lajɛlen kɔ n'o ye taxes ye walasa ayiwa taji a bɛ se ka nɔgɔya jamanadenw ma cogo min na ko nka o n'a ta o ta ayiwa i se tɛ fɛn min na i se t'o la ko taji kɔni dɔ de kɔni na fara sɔngɔ kan sa an n'an seginni nin yanni waati dɔ cɛ ni a mana kɛ kunnafoni kɔni mana bi waati o waati k'a fɔ dɔ bɔra a taji sɔngɔ la i mana ko fɛɛrɛ na kɛ jamana ɲɛmɔgɔw u na dɔ bɔ taji sɔngɔ la walasa maaw na lafiya i mana nin kɔni nin kɛra gɛlɛya wɛrɛ ye dɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka koɲɛ nɔgɔya o mana bɔ yen ale l'essor kelen kɔnɔna la ko maliden dɔ n'u k'a ma ko Adama Tereta ale bɔra Nouakchott Mauritanie faaba la ka taama ka bɔ Mauritanie ka na Bamako yan nɔ Mauritanie faaba Nouakchott k'a ye furancɛ min ni o bɛ se kilomɛtiri 1000
ani 600 ɲɔgɔnna a y'o de taama sen la limanaw kana drapeau di an ka jamanakuntigi colonel Assimi Goïta limanaw ale ma l'essor ale de ye nin fɔ limanaw mana bɔ yen min bɛ tali kɛ le reflet d'Afrique an bɛ don a kɔnɔna la a kumana reflet d'Afrique y'a jira k'a fɔ ko siraba min filɛ n'a bɛ bɔ ayiwa Bamako yan nɔ ka i kunda Kulukoro kan nin siraba in tiɲɛ yɛrɛ la ni jamana ɲɛmɔgɔw m'a lajɛ ka fɛɛrɛ tigɛ nin siraba in kan kuma bɛɛ maanifin de n'i bɛ bɔnɛ nin siraba in kan reflet d'Afrique ka kuma la a ko eko sigidalamaw yɛrɛ tɛ fɛ ka ko in ka a ko ta ka taa n'a ye sariya ɲɛkɔrɔ wa walima an ka marabolo minnu bɛ yen n'o ye collectivitéw ye ka taa ko in da olu ɲɛkɔrɔ u k'a lajɛ sa fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ siraba min bɛ yen n'u k'a ma ko RN27 limanaw maaw ni bɛ se ka kisi ka bɔ nin siraba in kan cogo min na a ko a ma mɛn kosɛbɛ avril kalo tile 21 san 2022 ale fasedi sɛbɛn in n'o ye reflet d'Afrique ye a ko ale tun ye maaw lasɔmi kosɛbɛ k'a fɔ nin siraba min filɛ n'u k'a ma RN route nationale 27 ni a bɛ bɔ Bamako yan ka tɛmɛ Moribabugu fɛ ka taa Kulikoro ko siraba in yɔrɔ jama yɛrɛ ka ca a siraba in dala bi kosɛbɛ ko maaw tɛ si bɔ ale tɛgɛ kɔnɔ bi sa wa sabu ko tarata tɛmɛnen 20 juillet kalo tile 20 tɛmɛnen na a ko maa 2 olu sirabakan kasara ye olu sɔrɔ maa 2 ni tora la ayiwa maa 2 wɛrɛ olu joginna ko a bɛɛ lajɛlen tun ye ayiwa kalandenw de ye reflet d'Afrique ka fɔ la ko jakarta tigi 2 ani moto taxi tigi dɔ olu de karila ɲɔgɔn na kɛra sababu ye kalanden musomanin 2 ɲɔgɔn na dɔ si bɛ san 16 dɔ si bɛ san 19 dɔ si bɛ san 17 limanaw olu ni tora a la maa sabanan min bɛ n'o ye cɛmisɛnnin ye a tɔgɔ ye ko Sori ale yɛrɛ tun bɛ lycée Mamadu Sisoko la Moribabugu a yɛrɛ tun bɛ ka taa ɲɔgɔndan de la n'o ye bagi ɲɔgɔndanw ye limanaw ale fana sɛbɛkɔrɔ joginna kosɛbɛ u taara ale lada dɔgɔtɔrɔso la limanaw k'a jira k'a fɔ nin ɲɔgɔnna waleya minnu bɛ yen kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ sirabakan kasara a bɛ kɛ nin siraba in de kan siraba sigibaa minnu bɛ yen n'olu bɛ sira in da la yen nɔ olu yɛrɛ ye kunnafoni minnu di olu ye seereya minnu di olu ko caman y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni kɛra laada de ye olu bolo sabu siraba min filɛ n'a bɛ bɔ Bamako yan ka tɛmɛ Moribabugu fɛ ka taa Kulikoro ayiwa kuma bɛɛ i tɛ se ka kalo yɛrɛ tɛmɛ fiyewu ni mobilitigi dɔ ma taa lampadaire ninnu dɔ kari ka bin walima ka taa yɛlɛ maaw sigilen kan walima bɛnni dɔ n'o ma taa yɛlɛ maaw kan i b'a sɔrɔ bɛnni falen cɛnjɛ la dɛbɛ o bɛ sira bila limanaw ka taa yɛlɛ maaw kan nin n'a ɲɔgɔnna Moribabugukaw ko nin kɛra olu ka taabolo de ye ko nka ko in a bɛ n'a fɔ a da bɛ faamaw la sabu siraba min filɛ i b'a daminɛ Bamako yan limanaw ka boli fo Kulikoro dugu kɔnɔ i b'a sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko ralentisseur walima dɔw yɛrɛ ko a ma ko gendarme couché o kisɛ kelen dalen tɛ nin sira in kan maaw dun bi bɛɛ kɔrɔtɔlen don limanaw bɛɛ bɛ boli cogo min ka di ye ko nin siraba in a ka lajɛ u ka ralentisseur walima gendarme couché da a kan n'i bɛ don dugu kɔnɔ yɔrɔ min na i ka se ka sumaya n'o tɛ siraba in a fɛrɛlen don cogo min na a nugulen don cogo min na maaw bɛ boli a kan cogo min ka d'u ye limanaw bɛɛ dun b'o laban dɔn o la minisiriso min bɛ yen n'o bɛ an ka sirabakaw kunna ani ANASER maaw agence nationale de sécurité routière u k'a lajɛ nin ko in a ka fɛɛrɛ tigɛ a la n'o tɛ siraba in k'a bɛ ka dadi kɛ maaw la dɛ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ le reflet d'Afrique ale kɔnɔna la ni o bɔra yen an bɛ fasiri kuncɛ ni min ye o ye le Sphinx limanaw Sphinx kumana a ko muso min bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko Aminata Yatasayi ni ayiwa bandiw taara ale fa siso kɔnɔna la Sirakɔrɔ Megetana limanaw ko siga kɛlen don Aminata Yatasayi a furucɛ ani a ka gardien la so kɔlɔsiba min bɛ yen n'ale de bɛ sigida la ka so kɔlɔsi ko siga kɛmɛ ninnu maa 2 la munna Sphinx ka kuma la a ko n'i ye jateminɛ kɛ ayiwa kabi ko in kɛra limanaw furucɛ wo gardien wo maa si ma taa ko in da sariya ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ayiwa maa taara bi an kan ka taa an ka maa ni bɔnɛ nin ko in a kɛlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ n'o dun ma kɛ siga bɛ boli furucɛ ani maa min bɛ yen ni ayiwa o bɛ gardien la da in na yen nɔ a ma fɔ u nɔ b'a la dɛ nka siga bɛ se ka kɛ u la Sphinx ka fɔ la limanaw a ko bi n'i ye jateminɛ kɛ furucɛ ko in kɛra waati min na yɔrɔ a kɛra juillet kalo tile 14 ka dugu jɛ tile 18 de la nɛgɛ kanɲɛ 20 waatiw la fasiri b'a fɔ cogo min na n'i ye jateminɛ kɛ ko moto taxitigi dɔ dɛ ale de nana ka na i jɔ min ye Aminata Yatasayi u ka da la a nana i jɔ limanaw ale kɔnɔna a ye ɲininkali kɛ gardien la
ka ɲininkali kɛ ko yalima Aminata Yata Sayi bɛ wa gardien yɔrɔ ale sigi kun de k'a dɔn maa min bɛ don so kɔnɔ k'o sɛgɛsɛgɛ k'o dɔn i tɛ maa min dɔn k'o bila ka don so kɔnɔ ten o de y'ale ka baara yɛrɛ ye ko nin don moto taxi tigi min nana nin ye ale kɔni nana dɔrɔn a ye ɲininkali kɛ gardien na ayiwa Aminata Yata Sayi bɛ wa ko nin k'a ma hɔ a bɛ yen o fana moto taxi tigi in donna jamanaw ka taa min ka d'a ye a y'o kɛ ayiwa Aminata Yata Sayi maaw bɔra min kalama ko a y'i to a kan de kan limanaw ka kan bisi fo ka taa a ni kɛnɛ karaba bɔ nana kɛ ko kalama cogo min na yɔrɔ moto taxi tigi in kɔni bɔra limanaw a y'a ka walejugu kɛ ka bɔ k'a ka moto taxi ta ka taa n'a sen fila ye gardien yɛrɛ kɔni ta kɛra i n'a fɔ ale bɛ moto kɔlɔsi de la moto taxi tigi nanen a ka baara in kɛ ko finikola dɔ n'o ye Aminata Yata Sayi ka finikola in ye muso dɔ ale de nanen sa ale ye gardien ɲininka ko yalima Aminata Yata Sayi bɛ wa o y'a sɔrɔ a ka finikola in o taara fini ko o nana ni fini ye sa a bɛna a ka finiko saraw minɛ muso in de donna so kɔnɔ ka taa sɔrɔ ayiwa a ka patron dalen don cogoya foyi t'a bolo o ka sɔrɔ ka weleli kɛ jaabili ma kɛ o y'a sɔrɔ muso in ala y'a ka baara kɛ ka ban ko muso in ka sɔrɔ ka kule sa ka gardien wele ka na gardien nanen o ka sɔrɔ ka wele bila a furucɛ in ma n'o ye Mamadu Bacili ye Mamadu Yata Sayi sake n k'a fɔ Mamadu Bacili o de ye furucɛ in ye limanaw ale ka sɔrɔ k'i teliya joona ka na o ka sɔrɔ ka musolakan in k'a ta ka taa n'a ye kɛnɛyaso la n'o ye Gabriel Touré limanaw o y'a sɔrɔ n k'a fɔ hôpital du Mali u taara n'a ye yen nɔ de nka dɔgɔtɔrɔw y'a jira k'a fɔ ko maa min kɛra sababu ye a tigi y'i turu a kan de kan limanaw ka bɔnɛ a nin na limanaw ko in kɔni kɛlen sa min ye furucɛ ani min bɛ tali kɛ gardien ye olu kɔni ta kɛra ten makun ye u ma foyi fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ma foyi fɔ lakanabaaw ye ko u ka sɔrɔ ka o yɔrɔ la a kɛlen waati min na sigidalama minnu bɛ yen gendarme kelen o tun bɛ sigida la yen ani maa tɔw olu ka sɔrɔ ka na n'o tɛ k'a fɔ hali an bɛ waati min na ko sisan ko in u ma a di faamaw ma u ma ayiwa kunnafoni foyi di a ko la sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna polisi technique et scientifique ale de bɛ sɛgɛsɛgɛli la ayiwa ko in maa min kɛra sababu ye ka se ka o tigi ɲini ani ko in a kɛra kun jumɛn na min ye bamananden ale de ye ni fasiri kɛ le sphinx ale kɔnɔna la limanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw lakali la bi ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakali aw ye ladiriya kɔnɔna la o tuma an b'a fɔ aw ni ce a ka filɛliko ɲuman a n'a ka lamɛniko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ